An balimaw aw ni ɲankuma kibaruya b'an bolo ka ladaw tulo kan bi o de ye k'a fɔ ko samedi tɛmɛlen jɛkulu min ko k'olu tɛ sariya sunba yɛlɛmali la olu ye meeting ba organiser AC 2000 la place de l'indépendance kan o meeting ye maa 2000 de dalajɛ ɲɔgɔn kan ni chef de position caman fɛnɛ tun bɛ a kɛnɛ kan o meeting hukumu kɔnɔna la o y'a yira k'a fɔ ko report de référendum min fɔra ko k'o kuma bila k'o t'a ye ko min ye bɛ se k'olu nimisi wasa k'o yɛrɛ de ye sariya sunba yɛlɛmali ko kuma kana kɛ bilen ko barisa ko jamana kɔrɔnfɛla ko ka kalan ko o de kan ka kɛ gouvernement ka priorité ye ni référendum organiseli ye ka sariya sunba yɛlɛma o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da o tulo kan o de ye k'a fɔ ko dimanche sommet du G5 organisera Bamakɔ yan nɔ o G5 ye jamana 5 de fara k'a fara n ka ye Sahel jamana kan yan nɔ ni Mali Burkina Tchad Mauritanie ani Niger Faransi fɛnɛ tun nan'i fara ko kan o sommet hukumu kɔnɔna na u bɛnna budget la budget min bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka force anti-djihadiste déployer Sahel kan pour que ka terrorisme kɛlɛ o budget taara bila $423 la euro wɛrɛ la an ka jamanakuntigi yɛrɛ n'o ye président Ibrahim Boubacar Keïta ye o y'a yira k'a fɔ ko a jamana 5 in kelen-kelenna bɛɛ bɛna $10,000 de bɔ contribution na ayiwa an balimaw ni kibaruya nin de tun b'an bolo ka ladaw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la